Seulement TV Sirifla lagebagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an nisɔndiyalenba bɛ foli ni waleɲumandɔn lase aw ma k'a jira aw la k'a fɔ ni an ka jɛmukan kɛnɛ sigilen jɛmukan min don n'a bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnnikɛlaw jiriturulaw bololabaarakɛlaw jɛmukan ciwara don a bɛ wele lase nin bɛɛ lajɛlen ma an bɛ wuli ka se maaw ma maa minnu kɛlen bɛ ka i kɔ da dugukolo la jango sɔrɔ ani yiriwa dunkafa o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ bi alhamdulilayi jɛmukan ciwara a y'an se duguba dɔ la n'o ye Samaɲana ye Samaɲana an bɛ an balimakɛ sifinnaka don bawo maa min don a ye kalanbaw kɛ nka o bɛɛ n'a ta a ma sɔn ka i sigi k'a tɛgɛ fila da a sen kan k'a fɔ ko diplôme b'a bolo sifin min don maa dogolen tɛ jɛmukan in kɛnɛ kan sabula nin na kɛ an siɲɛ filanan ye an bɛ se a ma ka sabu kɛ siɲɛ fɔlɔ a ye min yira a kɛra Mali sifinnakaw ma tare tare a kɛra Mali sifinnakaw bolo fɛnba ye sabula maa caman ye misali t'a la maa caman ye inspiré a kan bi alhamdulilayi an y'o kunnafoni caman sɔrɔ k'a fɔ bi ala ni ale sababu sifinnaka caman sera ka wuli k'i jɔ n'i yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ jamana tɛ se ka baara di bɛɛ ma wa bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ birikɔnɔ baarakɛla ye Banfa Kuyate ale de b'an bolo jɛmukan ciwara kɔnɔna na bi a bɛ ka fɛn dɔ fana yira an na bi nin na kɛ siɲɛ gale jɛmukan ciwara an ka nin fana yira malidenw na sabula an y'o de fɔ ni ala sɔnna a ma sanga ani waati an bɛ fɛn jira malidenw na u ma deli ka min ɲɔgɔnna ye bi an bɛ loko foro la nin ye kabakoba de ye sabula an tun t'a dɔn k'a fɔ ko loko yɛrɛ bɛ sɛnɛ anw fɛ Mali la jaja loko yɛrɛ bɛ ɲɛ Mali la ka tɛmɛ jamana wɛrɛw kan an filɛ Banfa Kuyate ka loko foro kɔnɔ nin bamananw ko mɛn da ye mɛn tigila ye Banfa i salamu alaikum bi an nisɔndiyalenba de don i bɛ Sirifila Jabarani so sanfɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na ani Mali kɔkanna na malidenw ɲɛ b'i la ko mɛn da ye mɛn tigila ye a ka di n ye mɔgɔw b'i dɔn dɛ i ka segin k'i yɛrɛ fɔ maaw ye ani i bɔra sira min fɛ ka se yan bi jango sifin minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkanna na sabula expatriés caman y'an wele jɛmukan dɔ in kɔfɛ k'a jira k'a fɔ Kamara aw bɔra ka sifin min yira anw na aw y'a ka numéro d'an ma parce que an fana b'a fɛ ka segin ka na Mali la n'a nana walasa an fana ka se ka an yɛrɛ di dugukolo ma k'a se ka bɔ nɔgɔ la ka dunkafa k'o sabati ka sɔrɔ ka yiriwa Banfa i bisimila a ni ce a ka wele la ne tɔgɔ Banfa Kuyate ne ye baara cakɛda dɔ ɲɛmɔgɔ ye n'an b'o wele ko main verte agriculture o bɛ tali kɛ volet caman kan c'est comme sira caman sira fɔlɔ dɔ ye mun ye o de ye ka aménagement kɛ ka mɔgɔw ka foro labɛn u ye ka système kuraw sigi a kɔnɔna na minnu bɛ se ka sɛnɛ basigi u bolo k'a sɔrɔ sabati filanan ye mun ye an yɛrɛ ka production b'an bolo n'o bɛ tali kɛ fɛn caman kan yiriw b'o la nakɔ b'a la voilà donc an ye fɔlɔ aw tɛmɛna yan fɛ donc an ye système dɔw yira u la mun bɛ tali kɛ zɛrɛn sɛnɛ kan ani melon sɛnɛ voilà bon bi an nanen don n y'aw bisimila n ka loko foro kɔnɔ ka d'a kan hakilina dɔ tun bɛ yen nɔ n'an bɛ se k'a fɔ hakilina kɔrɔ don o tun ye mun ye a tun bɛ caman kɔnɔ k'a ti ɲɛ or a ka ca ni san 8 ye an b'a kɛ bon a daminɛ an ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la an bɛna tila k'an da don olu dɔw la mais bibi in na a ɲalen don an bolo Banfa i ni ce effectivement an bɔra yan an y'an sara ala la ni ala sɔnna an bɛ segin ka na alhamdulilayi ala sɔnna an nana nka an nana fɛn min sɔrɔ bi nin fana y'an dabali ban k'a da mun kan n'i y'a ta k'a lajɛ du ka dɔgɔ Bamakɔ sufɛ surafana la ko maa min tɛ loko dun dɛ n'i ye salati labɛn i na loko k'a la walima i na siyɛni fa i na loko k'a la i n'a accompagné ni loko kɔni vraiment bi o bɛ jate anw ka da la dumunifɛnw fɛ minnu bɛ sɛbɛkɔrɔ dun nka mɔgɔ caman fana tun t'a dɔn k'a fɔ ja loko a bɛ se ka sɛnɛ sabula an bɛ min kalama loko bɛ bɔ jamana wɛrɛw de kan ka don an ka jamana kɔnɔ ja loko bɛ ɲɛ an yɛrɛ fɛ yan Banfa
mun ye e bila loko sɛnɛ la? Bon, loko sɛnɛli comme i y'a fɔ cogoya mun na a b'an ka tabiyaw yɛrɛ la. An bɛ dumuni o dumuni kɛ loko sen b'a la. Donc c'est comme an ka dumuni principal fɛ a sen b'a la. Bon n'i y'a ta k'a lajɛ loko bɛ bɔ jamana wɛrɛw de kan ka na. Donc n'i yɛrɛ ko entrepreneuriat i b'a fɔ k'a fɔ ko i b'i miiri ka solution de di adamadenw ma. Entrepreneuriat yɛrɛ définition bakuru ye quoi, ka solution dɔ ɲini adamadenw ka besoin na. Loko dun bɛ jate an ka besoin principal dɔw fɛ dumuni ta fanfɛla la. Donc an de nana sigi k'a miiri comme hakilina caman bɛ yen k'a fɔ a tɛ ɲa. Donc an y'an sigi k'a miiri bon a tɛ ɲa kun jumɛn na? Question bɛ yen yɔrɔ de la. Donc pour que i ka se k'o dɔn f'i yɛrɛ ka a essayer n'a bɛ ɲa ou bien n'a tɛ ɲa. Ko n'i ma tu gosi I t'a kɔnɔ ko dɔn. Donc an ye Ala y'an garijɛgɛ an ye cɛkɔrɔba dɔ sɔrɔ donc a si tun b'o de bolo. Donc an y'a minɛ an nana essayer. Mali kɔnɔ yan? Mali kɔnɔ yan. Donc o de tun b'a kɛ an y'a minɛ k'a essayer. O kɛra il y a 8 ans, san 8. An y'a essayer donc an tun bɛ ji k'a la ani nɔgɔ. Donc an y'a lajɛ a ka comportement c'est-à-dire a bɛna a kɔrɔbaya cogoya mun na an bolo. Donc Ala nana kɛ a sɔnna. Donc ale dun bɛ i b'a fɔ namasa de. Différence mun b'o cɛ a ka jan ni namasa ye. Awɔ i b'a ye ale taille bɛ janya ni namasa ye. Donc an fɛnɛ ye fɛɛrɛ kɛ ka a rejeton c'est-à-dire n'ale bɛ kɔrɔbaya i b'a ye a bɛ kalo 3 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ a ɲɔgɔnna jumisɛnninw bɔ falen a kɛrɛfɛ i b'olu fɛnɛ bɔ k'o turu. Donc finalement i bɛna logoforo caman sɔrɔ i bolo quoi. Voilà. Donc an ye pied damadɔ mun turu o de nana caya an bolo dɔɔni dɔɔni. Voilà o de nana caya an bolo dɔɔni dɔɔni. Donc an y'a bila an kunna o la n ko n'a ma ɲɛ nin sɔnna c'est que a bɛ se ka sɔn espace belebele kan. Donc idée nana an na o de la k'a kɛ walasa an bɛ se ka an fɛnɛ ka participer au besoin satisfaits la k'a sɔrɔ kɔkanna tɛ quoi. Voilà parce que au moins ni pour que i yɛrɛ ka kɛ indépendant il faut que e fɛnɛ bɛ mun dun o ka sɔrɔ e yɛrɛ bolo quoi. Comme ça hali ni ko wɛrɛ bɛ na gɛlɛyaw bɛ na o b'a sɔrɔ e yɛrɛ kɛlen don k'i yɛrɛ ta o côté fanfɛla la. Voilà. I ka o kuma ye tiɲɛ sabula an y'a ye k'a fɔ kumana min na gɛrɛntɛ taara ka ɲɛsin an ka jamana ma min sɔrɔla Mali yɛrɛ taabolo o wagati dɔ la an kɛrɛfɛ jamana caman tun ka datugu. Ni dumuni ninnu dun bɛ bɔ yenfɛla la a tun gɛlɛyara maliyɛnw ma kosɛbɛ mais alhamdulilayi n dalen b'a la k'a fɔ aw bɛna kɛ sababu ye k'o mɔnɛ bɔ maliyɛnw na. Banfa loko Mali jamana kɔnɔ n m'a fɔ a tɛ yen mais nka nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka loko foro ka fɛnsɛlen tan Mali kɔnɔna na. N bɛ se k'a fɔ aw kɔni anw siɲɛ fɔlɔ y'a ye k'a ye aw fɛ yan. Baara in min n'aw b'a la n'o ye loko sɛnɛ ye aw y'a daminɛ san jumɛn wa loko sɛnɛ degun ni gɛlɛya dɔ b'a la wa? Bon loko sɛnɛ n y'a f'i ɲɛna cogoya mun na an y'a daminɛ il y a 8 ans, san 8 an bɛ ka san 8 de magɛ. Voilà. Donc o hokumu kɔnɔna na an ye gɛlɛya caman sɔrɔ a daminɛ o de ye n y'a fɔ cogo min na environnement yɛrɛ a bɛna kɔrɔbaya environnement mun na c'est-à-dire foro mun kɔnɔna na est-ce que o adaptelen don a la wa? Voilà. Bon an y'a ɲini fɛnɛ k'a ka besoin fɛnɛ dɔn. An mago bɛ fɛn minnu na ka o fɛnɛ dɔn. O gɛlɛya fɛnɛ tun b'an kan parce que au début an tun t'o dɔn a la. An kɔni y'a turu donc a wulila a lagɛ. Donc an ye nɔgɔ ni fɛn caman an y'olu k'a la farafin nɔgɔ an tun tɛ engrais k'a la parce que n'a ma ɲɛ i bɛ engrais k'a la n y'a f'i ye cogo min na an ka système dɔn ninnu na an b'olu taw dɔn engrais minnu bɛ k'a la mais ale an tun t'o dɔn donc an tun b'a bio sɛnɛ de a farafin sɛnɛ. Donc ale système fɛnɛ irrigation ta fanfɛla la c'est-à-dire ji ta fanfɛla la an tun b'o sɔn ni raccord de. Bon an y'a développer dɔɔni dɔɔni ka na mais o gɛlɛya ninnu caman tun ye i b'a fɔ fɛn ɲɛnamaw tun b'an sɛgɛn donc an tun t'a dɔn an bɛ n'olu kɛlɛ cogoya mun na.
ani variation de température n'a ma fɔ o ma ko wagati yɛlɛma o wagati yɛlɛma ninnu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ni tileba wagati nana k'a ta marisi la ka na mai la i b'a ye k'a fɔ jiko tun b'an sɛgɛn et en même temps tile yɛrɛ fɛnɛ o kun barika kun ka bon a kan parce que i b'a ye k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ de base ale sɛnɛli bɛ pays côtier ninnu de la kɔgɔji ka ca yɔrɔ minnu na sumaya ka bon yɔrɔ minnu na donc n'i y'a ye a mago bɛ ji la a ka jiko ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ namasa kan voilà donc i b'a ye k'a fɔ olu gɛlɛya tun bɛ yen kosɛbɛ mais an ye solution minnu ɲini o la ka taa n'a ye sumamayɔrɔ la an ka foro sumamayɔrɔ bɛ yɔrɔ minnu na i b'a fɔ mangoroju kɛrɛfɛlaw fɛn ninnu donc olu tun bɛ a protéger tile la dɔɔni olu tun bɛ tile lumière atténuer dɔɔni quoi u tun bɛ dɔ bɔ a fanga la voilà donc a tun bɛ vi o la mais an nana ye k'a fɔ mangoroju ninnu fɛnɛ kɔrɔbayalen an b'a fɔ o ma ko photosynthèse donc c'est comme mangoroju kɔrɔbayalen o fɛnɛ nana datugu donc ni sumaya kojugu fɛnɛ nana kan k'a fɔ ko tile fɛnɛ t'a sɔrɔ o fɛnɛ ye problème ye awɔ donc o système kɔnɔna na an nana ka na labɔ kɛnɛmala la ka sɔrɔ ka essayer ka brise vent fɛnɛ créer parce que a problème ma yɔrɔ ye fiɲɛ fɛnɛ fiɲɛba i b'a ye k'a fɔ ni samiya sera fiɲɛ barika ka bon wagati dɔw la o b'a bin parce que fɛn mun don a kolo man gɛlɛn kosɛbɛ quoi a bɛ i b'a fɔ namasaju mais ale ka jan a kolo man gɛlɛn kosɛbɛ donc ni fiɲɛba cira a tun bɛ bin donc an nana ye k'a fɔ o fɛnɛ la f'an ka brise vent de créer c'est à dire mun bɛ se ka dɔ bɔ fiɲɛ fɛnɛ fanga la donc olu gɛlɛya caman tun bɛ na voilà donc an bɔra n'a ye an kun ye fɔlɔ minnu sɛnɛ kɔnɔna na an ka sɔrɔ k'olu ju récupérer ka na n'a ye kɛnɛba kan sisan donc an filɛ o kɛnɛba dɔ de kɔnɔ bi kɛnɛba ye kɛnɛ fila de dɔ bɛ kɔnɔna na dɔ bɛ yan o fila faralen ɲɔgɔn o bɛ hectare kelen ni dɔɔnin na voilà aw bɛ ka baara kɛ o de kɔnɔna na an bɛ ka baara k'o de kɔnɔ donc san nataw la an bɛ fɛ an hakili b'a la k'a tɔ bonya ka taa fo 20 hectares ninnu na hectare 20 ninnu na pour que an bɛ se ka halisa mɔgɔ caman inciter pourquoi pas 100 200 1000 hectares même pour que vraiment an fɛnɛ bɛ se ka nin variété nin sɛnɛ ka se ka sugu importation ka caman bɔ o la voilà ala k'a kɛ ten sabula n'o kɛra maliyɛnw u na loko ɲuman sɔrɔ u sigiyɔrɔ la nɔgɔya la an ye kunnafoni dɔ fɛnɛ sɔrɔ aw ka nin loko in kan a jirala k'a fɔ c'est 100% bio cɛkɔrɔba y'o fɔ an ɲɛna ko nin ye 100% bio donc ça veut dire aw ka loko in maa fasugu bɛɛ bɛ se k'a dun k'a sɔrɔ a m'i kɛlɛ maa fasugu bɛɛ bɛ se k'a dun hali jusqu'à présent an tɛ engrais k'a la parce que an y'a ye k'a fɔ fɛn mun don fɛnɛ a sɛnɛ ka nɔgɔn wa a ka ko ka nɔgɔn n'i ye ji k'a la i ye nɔgɔ k'a la a banna k'a kɔrɔla jɛ a banna i ka entretien kɛ ka ji k'a la ka nɔgɔ k'a la a banna basi foyi t'a sɔrɔ wa a b'a ka cycle bɛɛ kɛ o la fo ka taa se kalo 8 ma i b'a den kari wa a den bɛ mɛn fɛnɛ parce que nɔgɔ yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn n'i kɔni b'o kɛ i ka yiriden na i tɛ engrais k'a la i tɛ foyi k'a la a bɛ mɛn donc i bɛ se ka hali tile 15 kɛ a bilalen b'i bolo basi t'a sɔrɔ awɔ a tɛ toli a tɛ toli a ji tɛ bɔ wa a tɛ tiɲɛ fɛnɛ awɔ Banfa bi baro ka di kosɛbɛ koyi sabula maliyɛnw an y'o de fɔ jamukan ci wara o ye anw fɛnɛ kalekan ye kuma sanga ni sanga ka se maaw ma maa minnu kɛlen bɛ ka dabalibanko maa minnu kɛlen bɛ ka kobaw kɛ janko sɔrɔ bi yiriwa dun ka fa bi sabati Banfa ye o misali dɔ ye sabula an y'o de fɔ sifinnaka min don Banfa ye kalanbaw de kɛ ani anw bɛɛ taara ekɔlibaw la ɲɔgɔn fɛ ka sanfɛ kalanw kɛ ko o sɛbɛnfuraw sɔrɔ k'o bila yen k'a dɔn k'a fɔ jamana tɛ se ka baara di bɛɛ ma wa bɛɛ lajɛlen tɛ se ka taa biro kɔnɔ Banfa an filɛ lokoforo min kɔnɔ nin n y'a jira k'a fɔ lokoforo in kɔni a yeli bi maa nisɔndiya i bɛ tile nin kɔrɔla la i tɛ tile ye i bɛ fiɲɛ duman suma sɔrɔ nin bɛ maa yɛrɛ si diya dɛ tiɲɛ don a bɛ maa si diya tiɲɛ don parce que vraiment i ɲɛ bɛ nin na tan baara caman b'a kɔnɔ an ye entretien bɛ suit a ɲɛ 12 ma parce que fɛn mun don
a bɛ i n'a fɔ yiri tɔw. I ko nin turula kalo ko nin kalo joli? Nin turula mois de mai. Mois de mai tɛmɛnen. Mois de mai tɛmɛnen a ye den daminɛ. Donc mun filɛ an ɲɛfɛ olu turula juste yanni samiya cɛ. Awɔ olu de filɛ nin olu de bɛna feere daminɛ sisan mais ninnu ye den daminɛ ka ban. Donc nin karili daminɛna yɛrɛ weekend passé an ye karili daminɛ. Voilà. Banfa nin karili daminɛna an y'a ye k'a fɔ loko in a dennin don yɛrɛ yɛrɛ wa den ka bon. Denko i bɛ se ka mun fɔ loko denko la? Bon loko denko ka nɔgɔn. Ale filɛ nin ye a bɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na namasa. I b'a ye k'a fɔ n'a ye kalo 4 kalo 5 sɔrɔ a bɛ commencer a bɛ bolo nin de bɔ n'an b'a fɔ o ma ko feere. N'a ye feere bɔ semaine damadɔni dɔrɔn feere in bɛ ci. Donc n'o cira i b'a ye k'a fɔ denw bɛ commencer ka bɔli daminɛ. N'u ye bɔli daminɛ a bɛ dépend e yɛrɛ de la sisan nɔ parce que i b'a ye k'a fɔ ni u ye bɔli daminɛ feere bɛ continuer ka jigin. Donc c'est comme a tɛ den jɔ. Awɔ. Bon pour que e ka se ka den ka kunbaya ni feere in sera hakɛya dɔ ma i b'a kunkolo tigɛ. An b'a fɔ o ma ko division cellulaire. N'a sera segin nin yɔrɔnin kan. Ni feere bɛ a bɛ bɔ de ka janya ka jigin. Donc awɔ feere. Donc an b'a fɔ o ma régime. O régime na sisan nɔ i b'a ye k'a fɔ feere bɛ continuer de ka dayɛlɛ ka taa. A bɛ dayɛlɛ yɔrɔ yɔrɔ. Voilà a bɛɛ ye den de o bɛɛ bɛ den bɔ. N'o ye den bɔ i b'a ye kunni in bɛ feere in na halisa a bɛ continuer ka dayɛlɛ. Bon e bɛ fɛ i ka logoden ka bonya donc i bɛ feere in de kun tigɛ. Pour que a ka jɔ. A ka jɔ. Donc a bɛ den bɔli jɔ den mun b'a la sisan a b'o de labalo k'o kunbaya. Awɔ a b'o lakunbaya. N'a y'o lakunbaya e bɛ nɔgɔ ani ji continuer ka nɔgɔ ni ji d'a ma o wagati i bɛ ji fanga bonya kosɛbɛ. Parce que yiri ye ji de. Yiriden yɛrɛ filɛ a bɛ bonya wagati mun na i bɛ ji k'a la. Donc i b'a ye k'a fɔ a bɛ i sagona taille sɔrɔ quoi. Voilà donc a denko b'o cogoya de la. A den kɔni bonya ka di. A bonya ka di. Voilà. N'i ma feere tigɛ fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ den bɛ continuer ka bɔ mais a tɛ bonya kosɛbɛ. I bɛ den caman sɔrɔ mais den ninnu tɛ bonya. A tɛ kɛ belebelebaw ye ka se o bɛɛ ma parce que an b'a fɔ o de ma ko division cellulaire. Voilà racine b'a ta a bɛ nɔgɔ ni ji de transformer ka taga fleur la fleur niveau la donc ka se k'o fɛnɛ dispatcher denw ni ɲɔgɔn cɛ walasa denw bɛ bonya. Donc ni e m'o tigɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ continuer ka den bɔ o den bɛɛ bɛ dɔ ta dumuni in na mais ni e ye a tigɛ i b'a ye k'a fɔ den kura minnu bɛ fɛ ka bɔ olu tɛ bɔ tuguni donc minnu bɛ yen olu bɛɛ bɛ dumuni in de ta sisan nɔ donc i b'a ye a bɛ bonya. Voilà. Ni dun y'a jateminɛ n'i taara sugu la loko min den ka bɔ de ka di sannikɛlaw ye. Voilà mun den ka bon o de san ka di o de gala man di wa o de bɛ prix ba sɔrɔ. Vraiment o b'a jira k'a fɔ baara min aw b'a la aw y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn san 8 kɔnɔna na bi aw kɔni aw fana bɛ se ka maa bilasira. An bɛ se ka maa bilasira an yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu installer an bɛ mɔgɔ minnu ka foro installer i b'a ye tuma caman an yɛrɛ bɛ a ju dɔw d'u ma u k'a essayer parce que idée yɛrɛ ye mun ye c'est que an kelen kana k'a sɛnɛbaga ye quoi parce que an kelen tɛ se. An kelen tɛ se ka Mali balo donc an tɛ se ka Mali balo donc anw ka idée ye mun ye an ka laɲini ye mun ye an bɛ fɛ ka mɔgɔ caman de k'a sɛnɛ i fɛ yen donc ni mɔgɔ caman y'a sɛnɛ i b'a ye k'a fɔ à la fin Mali bɛ a yɛrɛ y'a ta loko ta fanfɛla la quoi parce que i b'a ye k'a fɔ ni e y'a sɛnɛ ne y'a sɛnɛ nin fɛnɛ y'a sɛnɛ donc an bɛɛ bɛ na n'a ye sugu la i b'a ye k'a fɔ minnu yɛrɛ b'a feere olu b'a sɔrɔ teliya la u t'u sigi a conteneur caman kɔnɔ ka bɔ kɔfɛ. Voilà donc hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko sanction ou bien fɛn wɛrɛ binna an kan i b'a ye k'a fɔ loko ko ta fanfɛla la o kɔni o tɛ kɛ basi ma i b'a fɔ mangoro bɛ cogoya min na an fɛ yan. Voilà donc pour que a ka cari sugu kɔnɔ f'a sɛnɛbaga ka caya. Voilà. Laɲini ye min ye maliyɛnw o de ye ka se ka maliyɛn kɛrɛnkɛrɛn cikɛlaw bɛɛ lajɛlen ka loko sɛnɛbaga ka caya Banfa ale ni a tɔw olu kalikan ye u ka laɲini fanba yɛrɛ o ye ka se ka loko sɛnɛ ale fana ka yakubaya Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Banfa
ndalen b'a la k'a fɔ jɛmukan min n'an b'a kɛnɛ kan sisan ni maliyɛnw ɲɛ b'i la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Serifila Jakanso sanfɛ bi n b'a dɔn nin kɔfɛ maa caman na wele bila an ma u b'a fɛ ka loko sɛnɛ k'a ɲɛɲini yan'u ka don a la wa caman n'a ɲini yɛrɛ kana i ɲɛ da aw kan yan nɔ yalwa jɛmukan in kɔfɛ ni maa min b'a fɛ ka don loko sɛnɛ la e ka welewelemada ani ka ladilikan n'i ka bilasirali o bɛ se ka kɛ jumɛn ye ka ɲɛsin malidenw ma. Bon o tɛ kumaba ye o n'i bɛ fɛ ka diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a ɲɛɲini i tɛ girin ka don a la sinon i bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ a dɔw bɛ kɛ a ti ɲɛ i bolo yɛrɛ donc minnu b'a dɔn i bɛ gɛrɛ olu la n'i gɛrɛ olu la u b'i bilasira a ka ca Ala fɛ gɛlɛya caman bɛ e bɛ pan olu kunna i bɛ étape dépasser voilà donc minnu bɛ fɛ k'a kɛ a ka nɔgɔn fɛnɛ parce que fɛn mun don yiri mun don a ka ko man ca I bɛ mun f'u ye n bɛ mun f'u ye u ka an contacter n'u y'an contacter an b'u bilasira kosɛbɛ a ko la an bɛ se ka siw d'u ma wa an b'u bilasira fɛnɛ a cycle kɔnɔna na walasa u kana gɛlɛya sɔrɔ a la voilà n'o kɛra a dɔ bi dɔ la a bi kɛ sababu ye maa caman bi don a la sabula i bɛ taa sɔrɔ bi caman bɛ jɛmukan in lajɛ u b'u yɛrɛ ɲininka nin ka loko ka ɲi nka ne b'a fɛ ka don loko sɛnɛ mɛ n t'a ɲɛdɔn n kan ka mun ni mun kɛ si yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo jumɛn n'o de fɔ maa caman yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko loko bɛ sɛnɛ Mali la. mɔgɔ caman t'a dɔn kɔni a bɛ sɛnɛ n ye mun f'i ɲɛna o hakilina in de bɛ an kunna bon il est temps que an ka bɔ o hakilina in de kɔnɔ walasa i k'a dɔn fɛn min ɲa a ti ɲa parce que kow togoyaw falenna fɔlɔ hali si ko togoya ninnu fɔlɔ a tun bɛ togoya mun na a n'a bɛ togoya min na san kelen tɛ bon nansaraw ye fɛn caman développer donc a ka ca Ala fɛ si ko nin voilà donc voilà donc an ye opportunité caman sɔrɔ siko togoya fanfɛla la sisan minnu bɛ se k'a permettre an bɛ se ka an sago sɔrɔ siko ta fanfɛla la donc an k'a essayer fɔlɔ avant que an k'a bila an kunna k'a ti ɲa voilà logo yɛrɛ kelen tɛ fɛn caman b'o la raisins b'o la fraises b'o la fɛn caman b'o la voilà i y'a jateminɛ Banfa nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'a san laban min yɛrɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ an ka fɛnw na caman bɛ loko de dun loko bɛ san nka waati dɔ la a bɛna gɛlɛya fa yɛrɛ a dunni ka di maaw ye mɛ a tɛ sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ nin mana yiriwa Mali kɔnɔ a ka ca Ala fɛ nka Banfa ɲɛ bɛ fɛn dɔ fana la yen nɔ o fana ye kabako ye dɛ a filɛ nin i kɛrɛfɛ yan nin jiko an y'a ye k'a fɔ nin fana ye système kura dɔ ye dɛ i tɛ ɲa ma i ka dɔɔnin fɔ n ɲɛna nin na. bon nin tɛ système kura ye o nin ye an b'a fɔ nin ma ko aspersion awɔ ka ji seri voilà o y'a todunkan ye ka ji seri donc a tɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka wele ko jet d'eau awɔ ka ji seri o ye b'an fɛ yan a mɛnna awɔ système b'an fɛ yan a mɛnna munna an y'a kɛ yan c'est que n y'a f'i ye cogo min na Mali kɔnɔ an ka funteni barika ka bon ninnu ye n bɛ se k'a fɔ climat ka d'u ye sumaya bɛ yɔrɔ mun na donc non seulement an b'a sɔnɛra ko de ye mais an bɛ nin fɛnɛ to a kɔrɔ o bɛ ji seri yɔrɔ la ka sumaya dɔgɔya quoi ka sumaya bɛrɛ bɛn walasa halisa ɲɛ t'u développer togo la ɲɛ tɛ a kɛtogoya la voilà wa i ɲɛ tɛ an yɛrɛ jɔlen bɛ yɔrɔ min na a ka ɲiginnen don c'est pour que voilà c'est pour que sumaya in bɛ se ka atténuer hali tile in bɛ se ka atténuer halisa walasa ninnu bɛ se ka u sagona climat sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ hali n'an sera ɲɛfɛ i b'a ye tile ka kalan mais n'an nana don yan dɔrɔn a kɛlen b'a fɔ an bɛ nɛnɛ wagati la parce que sumaya bɛ donc an ye nin kɛ o de kama wa n b'a fɔ fɛnɛ goutte à goutte bɛ se ka k'a kɔrɔ fɛnɛ awɔ i n'a fɔ an ka émission dɔ in na n'i ye goutte à goutte de la cogo min na o bɛ se ka k'a kɔrɔ mais kɛcogoya de b'a la wa ale fɛnɛ ta de b'a d'a ma voilà donc i bɛ se k'o fɛnɛ k'a kɔrɔ o bɛ se ka i permettre hali ka nɔgɔ d'a ma à travers ça voilà o fɛnɛ bɛ yen nɔ. Banfa o siratigɛ fɛ sabula ni maa caman ye nin ye u b'a fɔ ni c'est vrai nin ka ɲi mais est ce que musakako man bon mɔgɔ caman bɛ n'i yɛrɛ ɲininka et puis loko est ce que loko a mago bɛ ji ba la fɛnɛ i n'a fɔ namasa bɛ cogo min na ale fɛnɛ mago bɛ ji la kosɛbɛ. Loko mago bɛ ji la kosɛbɛ o de y'ale ka principe yɛrɛ fɔlɔ ye
sumaya o y'a ka laɲini yɛrɛ ji de sinon i b'a ye tuma dɔ la i bɛ se ka logo ka cycle kɔnɔ ka taa se fo kalo 8 ma kalo 8 kalo 9 i b'a ye i bɛ se ka nɔgɔ k'a la siɲɛ 1 dɔrɔn awɔ mais a bɛ taa ka taga la mais n'i ma ji in de k'a la o de y'a gɛlɛmama yɔrɔ a b'o yir'i la un coup yɔrɔnin kelen a b'o yir'i la voilà donc o de kama an ma kulonkɛ a jiko la an bɛ sumaya d'a ma an bɛ ji d'a ma voilà. Donc mais nin fɛn in dun a musaka ko parce que caman bɛ n'i yɛrɛ ɲininkali ko fɛnɛ la. Non ale jet d'eau bon ale musaka man gɛlɛn ka tɛmɛ ka se guta guti ma voilà ale musaka man gɛlɛn a bɛ dépend yɔrɔ kɛcogoya la fɛnɛ ani yɔrɔ bonyacogo voilà. Donc ni maa min mago bɛ jet d'eau in na o fɛnɛ bɛ sɔrɔ aw fɛ yan. O bɛ se k'an wele problème fosi t'a la a bɛ sɔrɔ ni Ala sɔnna ma. Bafa n y'o de fɔ bi baro ka di kosɛbɛ sabula fɛn min n'an bɛ k'a jira mɔgɔw la fɛn nafama dun nin bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ yiriwa sabula nin denni min filɛ cogo min na tan n'i ye nin bolo kelen tigɛ k'a feere a bɛ musakanin bɔ dɛ. A bɛ dɔ bɔ parce que logo yɛrɛ filɛ feere togo ka togo mun b'a la Mali kɔnɔ o de ye k'a sarada an ka musow b'a sarada de mais i bɛ taa ye k'a fɔ n'i y'a ta kilo togoya fɛ i bɛ taa ye k'a fɔ ju 45 o bɛ taa tɔni 1 de d'i ma ju 45 bɛ se ka namasa logo tɔni 1 d'i ma awɔ bɛ se k'a di donc an yɛrɛ ka objectif dɔ fɛnɛ an ka laɲini dɔ fɛnɛ ye k'o fɛnɛ améliorer parce que an bɛ fɛ hali n'a kɛra ju 20 ɲɔgɔnna ye o ka se k'a d'i ma voilà o fɛnɛ bɛ taa ni sira dɔw de i n'a fɔ an ye minnu développer melon ninnu ni zɛrɛn ninnu na voilà donc o fɛnɛ bɛ taa n'o sira de an bɛ n'o technique de bila sen kan kalo nataw la parce que an bɛ k'a dɔw yɛrɛ labɛn hali guta guti sira in fɛ pour que ka o rendement in de améliorer voilà. O yɛrɛ o la u bɛ n bila ka ɲininkali min k'i la sisan an ɲɛ b'a la k'a fɔ logo ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yalima ya mesure standard dɔ de bɛ yen wa walima a bɛ kɛ cogo di i kan u cɛ furancɛ kan ka janya ka o ko bɛ cogo di. bon logo ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ i n'a fɔ papaye bɛ cogo min na i bɛ se ka mètre 2 bila u ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ ɲɔgɔn gêner awɔ o ye a ka aliment awɔ arranger fɛnɛ mètre 2 awɔ mètre 2 logoju ni ɲɔgɔn cɛ ani arrangew fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se ka mètre 2 bila u ni ɲɔgɔn cɛ voilà dɔw yɛrɛ bɛ taa hali 1,50 m la awɔ pour que u bɛ se ka densité barika bɛ se ka bonya u ka espace kan cogoya mun na voilà. sinon n'a cayara ɲɔgɔn kan fɛnɛ o fɛnɛ bɛ sɔn ka kɛ o bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye o bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye parce que o bɛ na ɲɔgɔn déranger hali fiɲɛ tɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kelen filanan fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ hali dumuni yan fan fɛ u bɛ na concurrence kɛ c'est comme n'i ye sɛ caman bila ɲɔgɔn kan i b'a ye dɔ bɛ dumuni kɛ ka tɛmɛ dɔ kan dɔ bɛ bonya ka tɛmɛ dɔ kan bon il est important que i k'olu principe ninnu respecter pour que i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la o le k'a ka kɛ kɔlɔlɔ ye quoi voilà. Bafa an b'a jira maliyɛnw na k'a fɔ bi jamu alihamudulilayi jamu nafamaba don sabula nin ye fɛn ye an y'o de fɔ da la dumunifɛn logo maliyɛn min bɛ logo dun sufɛ n'i ye salati labɛn i na logo k'a la n'i ye sɛ fa i na logo k'a la n'i ye sogo yɛrɛ fɛ i bɛ logo k'a la a sufɛ ka logoni labɛn ka sɛni labɛn ka logo k'a la walima dumunifɛn caman bɛ yen nɔ logo bɛ se ka k'a la donc vraiment o b'a jira k'a fɔ nin bɛ kɛ sababu ye yasa dun ka fa ka sabati an fɛ Mali la an da bɛna se fɛn min ma sisan sabula nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min y'a nafa ye wa sanni feere la bi yɔrɔ maliyɛn caman t'a dɔn k'a fɔ logo yɛrɛ bɛ bɔ Mali la yalima bi na aw bɛ logo sɛnɛ in na a bɛ waatinin bɔ clients ka besoin yalima aw bɛ se la k'a satisfait wa. an ma se aw ma se dɛ. an ma se tellement que en fait sɔrɔda togoya la i b'a ye k'a fɔ demande fanga ka bon kojugu ka tɛmɛ production yɛrɛ kan awɔ an yɛrɛ bɛ mun sɛnɛ yɛrɛ a ka ca dɛ a ka ca mais an tɛ bɔ n'a ye so yɛrɛ da fɛ a bɛ ban depuis foro kɔnɔ weleli bɛ kɛ tigɛli bɛ nin don awɔ n'a tigɛra a bɛ taa jigin so cogo min na a kɛra yeko kelen o y'a bannen
ni mi sen fɔ i bɛna fɔ a kɔ. I bɛ fɔ a kɔ. Awɔ. O a yɛrɛ togoya bɛɛ y'o ye. Kuma dɔw la yɛrɛ an tɛ se n'a ye sugu yɛrɛ la yɛrɛ. Wa o yɛrɛ sisan a bɛ ten cogo de la. Fo ka taa se i yɛrɛ b'a dɔn 31 ɲɛkɔrɔla ninnu na a kuma tɛ kɛ quoi. Voilà. O wagati yɛrɛ bɛ k'a tɔ yɛrɛ ɲaga kuma ye. I b'a ye k'a fɔ o la ninnu yɛrɛ caman bɛ an bɛ ka a bila o de wagati kɔnɔ parce que a dennen don c'est vrai mais an bɛna kalo 1 ɲɔgɔnna d'a ma tuguni walasa an bɛ bɛn n'o période ye. Bon o kɔrɔ de ko nafa b'a la. Nafa b'a la wa halisa fosi ma kɛ demande na fɔlɔ. Ni demande yɛrɛ ye sigiyɔrɔma 100 ye. Ala an ma temps sɔrɔ fɔlɔ. Ala an ma temps sɔrɔ fɔlɔ. Awɔ. O yɛrɛ ye quartier kelen. Bon e ka imaginer Bamakɔ yɛrɛ. Kuma tɛ Sugunikura. E yɛrɛ ka o imaginer. Halisa baara bɛ. N'i y'a dɔn fo ka hectare bayirika sɛnɛ a la. Voilà pour que au moins i bɛ se ka hali o demande to garate dɔɔni. Jɛmukan in yɛrɛ ka laɲiniba dɔ ye ka se ka kɛ a k'a to Mali sɛnɛkɛlaw bi loko sɛnɛla ka caya Mali kɔnɔ. N'o kɛra Banfa y'a fɔ sisan olu bɛ min sɛnɛ u b'u se la dɛ. Banfa n'a tɔw ka fara a ka cɛkɔrɔba u b'u se yɛrɛ la nka hali bi tɔ ka jɛ don sabula olu bɛ min sɛnɛ a ti quartier kelen dɔrɔn yɛrɛ bɔ kuma tɛ ka se Bamakɔ ma Mali yɛrɛ kɔni kuma tɛ o. O kɔni kuma t'a la. O siratigɛ fɛ Banfa sabula jɛmukan a bɛ k'i sɛnsɛn ka s'a kuncɛ yɔrɔ laɲiniba de b'aw bolo n'o de ye ka se k'a to Mali fanba ka kɛ loko sɛnɛla ye Maliyɛn fanba ka kɛ loko sɛnɛla ye Mali fan caman ka don loko sɛnɛ la jamana ɲɛmaaw degun ni gɛlɛya minnu b'aw kan i bɛ se ka welewelemada jumɛn las'aw ma ani halisa gɛlɛyaba min b'aw kan jango a dɔ bɛ dɔ la sabula ko n'i ka bana n'i y'a feere n'i y'a ye a jira maaw la a ka ca Ala fɛ i bɛ fura sɔrɔ a la bi na loko sɛnɛ gɛlɛya aw mago bɛ jumɛn na jango ka se ka dɔ fara aw ka production kan ka dɔ fara aw ka kɛnɛ kan min bɛ kɛ sababu ye dun ka fa ka sabati Mali kɔnɔ loko nasira fɛ. Bon loko nasira fɛ laɲini n y'a f'i ɲɛna cogo min na o laɲini fɔlɔ yɛrɛ ye k'a vulgariser o de ye mun ye k'a cari a sɛnɛbaga ka caya an mago bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka accompagnement na sɛnɛkɛla bɛɛ mago b'o la n bɛ kuma sɛnɛkɛla bɛɛ tɔgɔ la o la parce que an caman b'an se la an denmisɛnnin caman de b'a kɔnɔ sisan nɔ bon an caman b'an se la donc an mago bɛ accompagnement la parce que n'i yɛrɛ ko sisan k'i b'a vulgariser o bɛ musaka fɔ dɛ o bɛ dugukolo fɔ o bɛ jiko ɲɛfɔ donc an mago bɛ kɛnɛw la ka se k'an exprimer u kan an mago bɛ accompagnement wɛrɛw la o bɛ se ka tali kɛ wari sira fɛ o bɛ se ka tali kɛ hali matériel sira fɛ wa o bɛ se ka tali kɛ hali investisseurs ɲinini ka bɔ kɔ kan ka na o bɛ se ka tali k'o fɛnɛ la voilà pour que mɔgɔw bɛ se k'u investi u yɛrɛ ka yɔrɔ la walasa bɛɛ bɛ se ka sugu furu ni cogoya mun na vraiment an mago bɛ accompagnement na o yɔrɔ ninnu sira fɛ voilà. Wa Banfa an tɛ se ka bɔ jɛmu in kɔnɔ an y'a jira jɛmu daminɛ la k'a fɔ i ye sifin ye wa bi na Mali sifinnakaw de ka ca wa sifin caman bɛ yen an camanba de sigilen bɛ an ka sodaw la an ye kalanw kɛ diplôme sɔrɔla baara ma sɔrɔ dɛ a ka di n ye bi i ka kɛ sababu ye i ka kɛ misali ye Mali sifinw ma i n'a fɔ jɛmu tɛmɛnen na i delila ka k'u ma misali ɲuman ye caman ye i ka ladilikanw n'i ka sira taama bi alihamudulilayi olu yɛrɛ sera ka wuli ka jɔ n'u yɛrɛ ye logoko in fana ye kuraya ko la a ka di n ye i ka welewelemada lase Mali sifinw ma maa minnu b'a fɛ ka kɛ Banfa ɲɔgɔnna minnu bɛ Mali fan 14 kɔnɔna na n'u sigilen bɛ u ka sodaw la te min na u ka te baaradaw ko k'u bila yen n'an bɔra foro kɔnɔ sufɛ an bɛ se ka premier ni deuxième min ka sɔrɔ k'an da i bɛ se ka wele jumɛn lase olu ma. Bon n bɛ se ka wele min lase sifinnakaw ma c'est que il n'est pas nécessaire mɔgɔ i ye kalan mun kɛ i k'o diplôme sɔrɔ sinon ne ka formation de base ye comptabilité de wari compteli ne ye finance compta kɛ wa n ye droit fɛnɛ kalan kɛ o bɛɛ o maîtrise bɛ n bolo finance compta licence fɛnɛ bɛ n bolo licence professionnelle bɛ n bolo voilà donc n ye master fɛnɛ kɛ audit yan fan fɛ sɛgɛsɛgɛli sira fɛ voilà mais n tɛ se k'a fɔ n ye sɛnɛ ta baara gɛlɛya sira fɛ
parce que mɔgɔw ka situation tɛ kelen ye adamaden bɛɛ n'i garijɛgɛ don donc ne kɔni ye garijɛgɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ dugukolo bɛ an ka bonda la donc ne fɛnɛ ye n ko kan parce que sɛnɛ kun ka di n ye depuis n bɛ école la n bɛ n'a la voilà a kun ka di ne ye n bɛ école la n bɛ n'a la donc n ka formation kɔfɛ n fɛnɛ taara n yɛrɛ former de n ye n yɛrɛ former de awɔ n ye n yɛrɛ former cogo di wa n taara fɛnɛ n ye wari bɔ formation na fɛnɛ parce que n formera mɔgɔ caman fɛ Marocain b'o la Tunisien b'o la wa hali an yɛrɛ ka Sɛnɛgɛ ɲɛmɔgɔ caman fɛnɛ b'a la wa o bɛɛ n'a ta fɛnɛ o formation ninnu ma kɛ classe kɔnɔ terrain kan o de ye formation sɛbɛlama ye o de tɛ bɔ i kunkolo la hali ni ne y'a ɲɛf'e ye sisan e bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ sini bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ ɲinɛ caman kɔ mais e y'a kɛ i ye gɛlɛya ye i ye perte caman sɔrɔ i tilala ka segin k'a kɛ o bɛ to i kɔnɔ dɛ o tɛ bɔ i kɔnɔ fiyewu hali ɲɛ tugulen b'o kɛ donc ne bɛ se ka mun f'i ye n bɛ fɛ ka mun f'u ye u ka n'u sigi ten k'a fɔ ko a tɛ ɲɛnabɔ c'est vrai bɛɛ ka chance tɛ kelen ye dɛ dɔw bɛ se k'a sɔrɔ situation caman bɛ yen défavorable u fan fɛ mais dugukolo ko dɔrɔn tɛ i bɛ se k'i coopérer mɔgɔ la a bɛ mun bolo a b'aw fanga fara ɲɔgɔn kan a bɛ ko dɔ kɛ olu bɛɛ idéew bɛ yen nɔ mais u k'a essayer u ka sɛnɛ domaine don a la sɔrɔda b'a la nafa b'a la voilà en même temps passion don et puis patriotisme économique fɛnɛ don pour que ka se ka an ka jamana in bɔ bolo dɔ kan voilà Bafa Kuyate k'i fo k'i waleɲuman dɔn jamu banna pewu dakuru ye kɔrɔfɔ kuncɛ kuma folikan min b'i bolo bon n kɔni bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo mais n fakɛ yɛrɛ fo ka n balimaw fɛnɛ fo u ye n dɛmɛ nin sira kan a daminɛ ma nɔgɔ an bolo n b'aw fo aw yɛrɛ fɛnɛ fo a ka nali la voilà an yɛrɛ bɛ foli belebeleba lasi ma k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka se bi ka kɛ misali ɲuman ye Mali sifu ma an kɔni jɛmukanba in a yɛrɛ a sigikun y'o de ka se sifu minnu bɛ Mali fan 14 fɛ olu ka kɛ misali ye Mali sifin wɛrɛw ma minnu m'a faamu k'a fɔ jaja maa i bɛ se ka kɛ fɛn ye k'a sɔrɔ n'i ma tɛmɛ ni bureau kɔnɔna ye an b'a fɔ bureau kɔnɔ baara man di dɛ bureau kɔnɔ baara ka di nka nin fɛnɛ clim naturel de bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yan kɔngɔ t'i sɔrɔ yan minɔgɔ t'i sɔrɔ wa n dalen b'a la k'a fɔ musaka fɛnɛ b'i sɔrɔ a bɛɛ b'i sɔrɔ yan an balima TV seri fila lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an y'o de fɔ jamukan ciwara bi alhamdulillah a tun y'an se yɔrɔ min na o ye an ɲɔgɔnna sifinnaka ye Banfa Kuyate a sigilen filɛ nin ye Samayana a ka foroba bɛ yan nin nɔ foro min bi alhamdulillah a bi maa ɲɛfa a bi misali bɔ maa bolo ni Ala sɔnna ma n dalen b'a la k'a fɔ Mali sifunw hakaja Mali cikɛla bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen na tata sɔrɔ nin na bi janko fɛn min n'o laɲininen bɛ Mali kɔnɔ bi o ye sɔrɔ ni yiriwa ye o ye dunkafa ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o sabati aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomadali ma ka ɲɛsin seri fila jabaraniso ma an bɛ foli belebeleba kɛ ka ɲɛsin an kanubagaw aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye ka bɔ jamukan ciwara kɔnɔ bi ni an n'an balimakɛ Banfa Kuyate an ye masala ninnu bɛɛ lajɛlen sarala ɲɔgɔn fɛ o de kɛra nin aw ni ce aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalam